Bi juma ye mɛ kalo tile mugan ale ni kɔnɔntɔn san ba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin kan bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛ na walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni seliba ale kɔni ɲɛnɛmayali bunakun kan anw ka jamana kɔnɔna na an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita ale ye lasekɛ jamana kɔnɔdenw ye ka kuma fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye banbagaci wale ni o kɛra o kumakun belebeleba ye an bɛna an da dɔw la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin kɛra kibaruya ye mun bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛma kuma lase di nasira fɛ ni o ye état major général ye ka kɛ ni mototigi sifinnaka maa fila olu kɔni ka tanyani ye sabula fɛn min kɔni ye an ka fɛn min kɔni poste de sécurité minnu bɛ yen nɔ an ka fɛn min kɔni faba kɔnɔna na yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka jabaranisoba ale yɛrɛ kɔni fanfɛla la cɔ ye an bɛna an da don o kun kan kuma na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale nasira fɛ k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan ba min kɛra farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔya la anw ka jamana kɔnɔ ni an ko o ma ko Mali Football Awards ka yira k'a fɔ ko o ɲɛnamayara Bamakɔ CTB kɔnɔna na o ko taara bunako min kan o bɛna walawala ka o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi an b'a fɔ ko aw ka aw dan kasi. Kuluba masakɛso la an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita ale kɔni ye seliba ni o ye fɛn min kɔni ye seli belebeleba ye anw fɛ Mali kɔnɔna na alisilamɛdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ka o ɲɛnamaya a ka masakɛso la ni an ka jamana maaba caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛn min kɔni ye an ka jamana minisiri ɲɛma ale tun bɛ jamana ɲɛma ale kɛrɛfɛ fo ka taa se an ka fɛn min kɔni ye wasabulon nɔ nabila min bɛ furancɛla fanga kɔnɔna na ni an ko a ma ko CNT ale yɛrɛ fɛnɛ ɲɛmaaba o tun bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se an ka gouvernement yɛrɛ maa caman ma ale ni an ka fɛn min kɔni ye corps diplomatique ni olu ye an ka jamana ko ɲɛnabɔbaw olu maa caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka alimamiba ni an ko a ma ko Mahamudu Ture ale kɔni ye nin seli ni ka a kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u ye don kɛ Mali ka basigi o sabatili o bunakun kan o nasiraw fɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita ale ye lasekɛ jamana kɔnɔdenw ye ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foli ta ni ka o kɛ ka malidenw olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ u kɛnbɛ ka muɲu kuntagalajan min ta ni ka o kɛ gɛlɛya mun bɛ anw ka jamana kɔnɔ nin wagati kofɔlen na o nasiraw fɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita a ye laseli kɛ ni ka jalaki ta ka o bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci wale min ni o bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min don ko kɛlɛ sugu ɲagaminen ko o de bɛ anw fɛ yan nɔ o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kunnafonidi siraw ye olu bɛ a la sɔrɔ boson siraw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ a la fo ka taa se fɛɛrɛ siraw ma ale ni fɛn min kɔni ye diɲɛ seleke naani jamana maaw faralen ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛ ni ka o sinsin anw kunna cogoya min na o nasiraw fɛ ni o kɛn bɛ sababu ye ka jamana ka basigigo kɔni ni ka o ci ngalama na o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka furancɛla fanga ɲɛma generali Asimi Goita a ye lase kɛ min na ni a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko hakilina mun ni o talen bɛ walasa fɛn min kɔni ye malikura ye ko o ye sira min ni seginkɔ tɛna ye a la fiyewu k'a fɔ ko maliyɛndenw ka u cɛsiri hali bi ni ka to u ka finitigilakaw olu kɔ walasa fɛn min kɔni ye lakana o ka se ka sabati o nasira kelen olu fɛ hali bi ko kura an ka furancɛla fanga ɲɛma a ye a dato an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye samiya ye ale bɛ ka i sɛnsɛn ni ka don a ye laɲini kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye samiya wagati ko ala ka o timɛko ɲuman ni ka o di an ma ka tila ka duwawu don kɛ maa minnu tan bɛ hijikɛla nin wagati kofɔlen in na ko ala ka segin ni an ka hijidenw olu yɛrɛ fɛnɛ ɲuman ye o nasiraw fɛ a ye tasibila kɛ maa minnu ni olu kɔni ni tora fɛn min kɔni ye nin banbagaci kɛlɛ min ni o bɛ anw fɛ yan nɔ nin wagati kofɔlen na an bɛ ala barikada ala min ye bi don yira an bɛɛ la k'ala fo k'ala waleɲuman dɔn bi ye donba ye don mun ni faraɲɔgɔnkan don mun ni tasibila don mun ni aladeli don an bɛ ala barikada ala m'o yira an bɛɛ la ka ala deli ala ka an ka sanw caya ala ka an ka bato jaabi ala ka ina an ka tabaw la an ka jamanadenw man ala ka nɔgɔya d'u ma ka jamanadenw fo ko waleɲuman dɔn sabula da kan ɲina seliba a bɛnna waati min ka gɛlɛn
o n'a ta bɛɛ fana janfa min silamɛ an ka jamana kan jatigɛ wale n'u dɛmɛbagaw fɛ o fana nana dɔ fara dekun ni gɛlɛya kan n'i y'a jateminɛ bi ni janfa in bɛ silamɛ an ka jamana kan sabula da kan an ko an ka kan yɛrɛ ye an ka jamana sɔrɔfɛn ka an ka sɔrɔfɛn ye a ka kɛ an ka jamanadenw ka nafa sɔrɔ kan o hukumu kɔnɔna la jatigɛ wale mɔgɔw n'u dɛmɛbagaw jamana wɛrɛw u ye janfa ta se an ka jamana ma n'i y'a ye jateminɛ jatigɛ wale bolo caman bɛ yen bi mina o bɛɛ ɲɛsinnen b'an ka jamana ma u b'a fɔ min ma ko terrorisme médiatique n'i y'a ye bɔlɔlɔsira kan ka an ka jamanadenw hakili ɲagami k'u lasiran u b'a fɔ mun fana ma ko terrorisme économique k'an ka sɔrɔsira an ka jamana sɔrɔsira k'olu tiɲɛ mun b'a to jamanadenw bɛ wuli k'a bila u ka jamana ɲɛmɔgɔ la ani u b'a fɔ mun fana ma terrorisme politique n'i y'a jateminɛ an ka jɛkulu dɔw olu taara fara jatigɛ wale mɔgɔw kan mun b'a to u bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min na fanga tago la donc u b'a fɔ mun fana ma terrorisme international n'i y'a jateminɛ i b'a jatigɛ wale jɛkulu caman bɛ yen olu ni jamana wɛrɛ bɛ jɛ hali n'u ka hakilinataw tɛ kelen mais u bɛɛ sago ye ka janfa ta ka ɲɛsin an ka jamana kuma tɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka na u b'a fɔ mun fana ko terrorisme d'État jamana wɛrɛ bɛ taa ka jamana kɔnɔ mun b'a to a b'a sago ɲini an ka jamana kɔnɔ a sira bɛɛ fɛ donc n'i y'a jateminɛ o jatigɛ wale taabolo caman o bɛɛ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma nin waati la a ka kan bi an ka jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan jamana kelen de b'an bolo an ka jamana ye jamanaba de jamana mun bɛ lakali tariku la jamana mun ma deli ka siran fadenya kelen ɲɛ jamana mun ma deli ka siran kelen ɲɛ donc a ka kan bi an minnu bɔra olu mɔgɔbaw la an ka wuli ka jɔ an ka jamana ye ni kɛlɛ binna jamana kan a ma se mɔgɔ ka mɔgɔ wele mun bɛ se ka jamana lafasa ka jamana lakana a kɛra b'i ka foro la o i b'i ka so i b'i ka butiki kɔnɔ bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ o hukumu fana kɔnɔna an bɛ jamanadenw fo sabula daga bingali fɛn kɛra jamana in kan jatigɛwale mɔgɔw fɛ an ka jamanadenw wulila k'u jɔ marifa t'u bolo k'u ɲɛsin jatigɛwale mɔgɔw ma ka tila ka kunnafoni fana di sɔrɔsiw ma mun y'a to an ka tenitigi ye se ka dankari la jamanadenw ka jɔyɔrɔ yɛrɛ an b'o fo dante foli min na o de ye jamana kanu ye o de ye jamana baara bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jamana ko la k'a fɔ fana an bɛɛ ka jɛ bi k'a fara an ka jamana an ka finitigiw kan wa n'an jɛɲɔgɔn irisiw olu minnu bɛ jatigɛwale kɛlɛ la mun b'a to an bɛ jɛ k'u dɛmɛ mun b'a to basigi bɛ na an ka jamana cogo min na an ka jamana bɛ lafiya cogo min na sabula daga wulikajɔ baden bɛ senna bi bin na a ma dogo mɔgɔ si la mun b'a to jugu ninnu bɛ kuma na yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra kungo kɔnɔna ye a kɛra ji kɔnɔna ye a kɛra kulu sanfɛla ye a kɛra cɛncɛnkanna ye k'o ɲini ka dankariku la mun b'a to an ka jamanadenw bɛ basigi an ye fɛn mun fɔ jamanadenw ka laɲini u ye sira yira na sira mun n'an b'a fɔ ma n'a a sira sɔrɔla u b'a fɔ ma ko assise nationale de refondation jamanadenw bɛɛ bɛnna k'a fɔ u bɛ fɛ jamana ka taa nin taabolo kan o taabolo min taara an bɛ o sira ta segin kɔ to sira la bilen fo an seyɔrɔ o de ye malikura ye malikura n'o bɛna kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la o baara in an b'o kɛ fo ka s'a dan na segin kɔ t'a la siran t'a la sabula da kan baara min tɛ ɲɛ kɔ a kɛli kɔ i b'a kɛ siɲɛ kelen i ka lafiya mun b'a to i kana segin a kan siɲɛ caman hali bi an bɛ jamanadenw fo k'u fo dante foli mun na hali bi ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamana basigi ala ka sɔrɔ sabati an ka bunahadamadenw an jɛɲɔgɔn minnu ɲin tora nin kɛlɛ la sɔrɔsi fara sibili kan an'an teriw kan an bɛ ala deli ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma minnu joginna ala ka lafiya d'u ma ala ka jamana basigi an bɛ ala deli sabula da ka samiya baga don ala k'an sɔn samiya ji ɲuman na mun b'a to an ka sɛnɛkɛlaw u bɛ nimisi wasa sɔrɔ ala k'an kisi ka taga ji mun bɛ na ni tiɲɛni ye hali bi an bɛ ala fo k'ala barikada n bɛ foli bila jamanaden bɛɛ la minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan ala ka san wɛrɛ jira an na. O sɔrɔla an ka jamana ɲɛma ale ka kumaw lase la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni seliba ale kɔni ɲɛnamayali bunakun kan o kunnafoniya ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye sɛbɛnfura ye min bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye état major général ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kunungo alamisa ni o tun bɛ bɛn mɛ kalo tile 28 san 2026 nɛgɛ kaɲa 5 sanga 30 tɛmɛnen wagatiw olu la ka yira k'a fɔ ko sifinnaka maa fila ɲɔgɔnna ko olu kɔni tun bɛ moto kan mun na ni u y'u ɲɛsin an ka jamana jabaranisoba o fanfɛla ma ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛ ni gɛlɛya
minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ lakanako nasiraw fɛ ko sira caman bɛ anw fɛ yan nin wagati kɔfɔlen in na wagati dɔw la ko sira minnu ni olu ti tɛmɛ o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni jamana ka jabaranisoba yɔrɔ ko ale bɛ o yɔrɔw la minnu kɔni ni u bɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fintigilakaw ka lakana o kɔni kɔnɔna na ni an ko o ma ko checkpoint ka yira k'a fɔ ko u tɛmɛna o yɔrɔ fɔlɔ la k'a fɔ fɛn min kɔni ye kangarida kunkan o taara ka o bɔ lakana tigilamaaw fɛ yen yɔrɔ kofɔlen na nka ka yira k'a fɔ ko maa ninnu ma sɔn ni ka u jɔ o nasiraw fɛ u selen kɔ fɛn min kɔni ye an ka fintigilakaw ka jabala filanan na ni o checkpoint filanan ye o kɔni kɛra sababu ye ni olu kɔni ye kunkan wuli o la ni maa fila ninnu ni u kɔni banana o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ka se ka u ka kɛnɛya ani ka o sabati u ye u ta ka ɲɛsin ni u ye an ka kɛnɛyasoba ma yanni u ka se yen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la ka yira k'a fɔ ko nin sifinnaka fila ninnu ko u kɔni nin tora nin gɛlɛya in na o nasiraw fɛ an ka état major général ye lase kɛ lase min na ni a ko ko a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni aw sera fɛn min kɔni ye yɔrɔ la sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na ni o ye an ka fintigilakaw bɛ contrôle kɛ yɔrɔ mun na ko bɛɛ lajɛlen ka sɔn fɛn min kɔni ye o sɛgɛsɛgɛli ni o fɛsɛfɛsɛli minnu ni o bɛ taa ka o kɛ a ka kɛ nɔgɔya la walasa fɛn min kɔni ye ni a ɲɔgɔnna gɛlɛya ninnu an ka se ka kisi olu ma wagati ale ni a nataw la cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kalanko nasiraw fɛ san laban ɲɔgɔnda baara minnu ni olu kɔni bɛ taa ka o kɛ san o san k'a fɔ ko ɲinanta baaraw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sen ka u nun don ni ka a ɲɔgɔndan kɔni wagati jugulenw ni ka olu fɔ ka o bila ni o bɔra an ka fɛn min kɔni ye minisiriso mun ka baara bɛnnen don kalanko sabatili bunakun kan ni o nasiraw fɛ ni u ye a yira k'a fɔ ko wagati minnu ni olu bɛ ɲɔgɔndanw na olu filɛ fɛn min kɔni ye defu ye ni o ye an ka duguma kalan kɔni ɲɔgɔnda min ni o bɛ taa ka o kɛ ko ale bɛ taa ka a daminɛ fɛn min kɔni juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 3 san 2026 o kɔfɛ an ka ɲɔgɔnda min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko BT ko o kɔni bɛna kɛ wagati la min bɛ taa i jɔ juin kalo tile 15 fo ka taa bila a tile 19 na san 2026 in na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ka camancɛ kalan o kɔni ɲɔgɔnda min bɛ kɛ ni an ko o ma ko bagi ka yira k'a fɔ ko o fɛnɛ bɛna taa ka o kɛ juin kalo tile 22 ka taa bila juin kalo tile 25 san 2026 o la ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fɛn min kɔni ye i ye fɛn mun ale kɔni ɲɔgɔndanw ko o bɛ taa ka o kɛ juin kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 3 o wagatiw la san 2026 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ɲɔgɔndan minnu ni olu bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko BT santé fo ka taa se BT agro pastorali o ma k'a fɔ ko olu yɛrɛ fɛnɛ ɲɔgɔndanw bɛna taa ka o kɛ juillet kalo kɔnɔna na ka taa bila septembre kalo o nataw olu la ka yira k'a fɔ ko an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan mun ni o bɛ taa ka o kɛ ala ka atimɛko ɲuman di fɛn min kɔni ye kalanden bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye su belebeleba o taara ka o kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔni farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko Mali football awards o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko Bamakɔ CICB kɔnɔna na ko o baaraw taara ka o kɛ ni nin kun ye ale tako sabanan o waleyali ye o nasiraw fɛ k'a fɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sifinw ka ko ɲɛnabɔli ma ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni an ka fɛn min kɔni farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sena Dolanci ale nasiraw olu fɛ cɛlakaw ka sira fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mahamadu Sangare ale de kɛra maa ye min dolanci sen ni o ɲana ɲinan san kɔnɔna na ka tɛmɛ fɛn min kɔni ye a ɲana tɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko RC Lani ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni a kɛra maa ye min ni a ye ɲinan san baaraw ni ka aw ta ka o kɛ a kɛcogo ɲuman na ka sababuya kɛ a kɔni ye jɔnjɔn ni ka o sɔrɔ jɔnjɔn min ni an ko a ma ko prix Marc Vivienne Foye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o foli belebele o taara ka o kɛ ka o jɔnjɔn ni ka o di a ma ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Jɛnɛko ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɔnjɔn ni ka o sɔrɔ min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o nasiraw olu fɛ ni an ko o ma ko solidarité o nasiraw olu fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko musolakaw olu ka nasiraw fɛ fɛn min kɔni Aissata Traoré Boston
belebele gasi ale yɛrɛ fɛnɛ kɛra fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛla musoya fan fɛ min kɔni ni ale ye fɛn min kɔni jɔyɔrɔ belebele ni ka o sɔrɔ a ɲɔgɔnna tɔw olu cɛma k'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la alu jɛn kɛ ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɔnjɔn sɔrɔ min na ni a ye a yira k'a fɔ ko ale i yɛrɛ bɔ fɛn min kɔni ye tɔw cɛla ka kɛ ni a ka baara ɲumanw olu kɛli ye k'a fɔ ko o sɔrɔla o nasiraw olu fɛ ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Dɔgɔkun kuncɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa wagati yɛlɛma ale ni a tɔgɔyaw bunakun kan ni an ko o ma ko météo o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sibiridon ni o bɛ bɛn sini o ma ka yira k'a fɔ ko Mali météo kɛn bɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tile ye ko ale bɛna bɔ ni ka a fanga bonya kosɛbɛ ni o funtɛni ni o degere bɛna taa i jɔ 41 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la tilegan fɛ ale ni wulafɛlafan o wagatiw olu la o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bugun fitinin ko o bɛna ta ka o da ale ni ko sufɛlaw fɛ fɛn min kɔni ye sumaya dɔɔni o na jigin ni funteni degere ale tɛna bonya kosɛbɛ ni o bɛna taa i yɛrɛ sɔrɔ 27 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka bɔ yen nɔ ka na yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ fɛn min kɔni ye funteni ale fanga a bɛna bonya ye kosɛbɛ ni a bɛna taa i jɔ fɛn min kɔni ye degere 43 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɔngɔn o yɛrɛ fɛnɛ na wuli yen yɔrɔ kofɔlen olu la. Imedan sike aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ ka kɛɲɛ ni an ka Jabaranin so bɛɛ lajɛlen tɔgɔya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ɲɛmayaso ye k'a fara ɲɔgɔn kan kɛ k'a fɔ ko an bɔra seliba ale kɔni na sisan nɔ ka duwawu don kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka seli ɲɔgɔnna caman ka o yira an na kasijan ale ni kɛnɛya di ka duwawu kɛ fɛn min kɔni ye Mali ka basigi Ala ka o sabati ka jamana in to a yɛrɛ ye ka a to a yɛrɛ sagoya la ka duwawu don kɛ fɛn min kɔni ye dudenw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko san caman seli an ka jɛ ni ka o ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ si ale ni hɛrɛ ni baden o kɔnɔna na an b'a fɔ ko Ala ka fɛn min kɔni ye wagati wɛrɛw ka olu yira na aw k'an bɛn wasalaam.